Nisɔndiya ani sibiridon Israɛl ani Palestine u ka duguladen minɛnenw labilalen kɔ. Israɛl sɔrɔdasimuso 4 minnu labilala Hamasi fɛ, olu n'u somɔgɔw sera ka ɲɔgɔn ye sewa ani nisɔndiya kɔnɔna la. O waati kelen na, nisɔndiya ani sewakanw Palestine kasoladen 200 minnu labilala Israɛl fɛ, olu kunbɛnna ni o de ye Ramallah, Cisjordanie. Kabini bɛnkan bilala sen kan Israɛl ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ karidon tɛmɛnen, nin y'a sen filanan ye ko fan fila bɛɛ lajɛlen ninnu bɛ mɔgɔ minɛlenw labila. O labilali bɛnkan mun ka kan ka to senna fo kalo 1 ani tila ɲɔgɔnna kɔnɔna la, o bɛ tali kɛ bakuruba la Israɛl mɔgɔ jagoya minɛnen 33 labilali kan Hamas fɛ. Fan dɔ in fɛ, Israɛl bɛna Palestine kasoladen 1900 olu labila. Bɛnkan mun bolonɔbila kɛra, o bɛ a ɲini fana ko maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Gaza, k'olu ka se ka segin Gaza worodugu yanfan fɛ. Hamas politiki bolofara ɲɛmaa dɔ Bassem Nahim ka fɔ la. Nka Israɛl marabaaw y'u kanbɔ k'a fɔ ko maa folenw na segin Gaza worodugu yanfan fɛ, n'o y'a sɔrɔ Israɛl jamanaden Arbel Yehud sera ka labila, o mun tun ka kan ka kɛ sibiri tɛmɛnen yɛrɛ, Israɛl minisiri ɲɛmaa masurama dɔ ka fɔ la.